an balimaw ani ɲankuma kibaruya min b'an bolo k'a las'aw ma bi o de k'a fɔ ko gouvernement falen kɔni dɔ bɛ sen na min bɛna kɛ tile filanin in na kunnafoni caman kɔni sera an fɛ yan min b'a jira k'a fɔ ko an jamana ɲɛmaa n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye k'a kɔni bɛ ka gouvernement falen dɔ kɔni labɛn o kɔni kunnafoni sɛgɛsɛgɛlaw caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin gouvernement falen kɔni nin bɛna kɛ a tɛ mɛn tuguni ka d'a kan a bɛ san fila bɔ gouvernement min bɛ premier ministre min bɛ yen sisan ni o ye Modibo Keyita ye ale kɔni bɛ yen nka hali bi fɛn caman kɔni ni a nakun tun ye olu ye ni olu ɲɛnabɔli ye k'olu kɔni ma ɲɛnabɔ fɔlɔ hakilina jiginna décembre kalo tɛmɛnen ni o ye décembre 2016 ye motion de censure dɔ tun bilala gouvernement in contre la ni o tun ye opposition n'o ye fanga sinamatɔnw ye olu tun bɛ fɛ ka o gouvernement in bila a ka démissionner nka o kɔni motion de censure an ka lasigidenso la o kɔni o ma tɛmɛ décembre kalo tɛmɛnen nka nin kɔni kunnafoni caman kɔni b'a jira k'a fɔ ko hali ni motion de censure ma tɛmɛ ko a kɔni bɛ président yɛrɛ de kɔnɔ sisan ko kɔni ka gouvernement falen ni ka sin ka fiɲɛ kura don a ka fanga la janni a ka mandat kɔni ka ban min bɛ ban san kura nata la o tɛmɛnen ko ka bɔ yen an b'a jira la k'a fɔ fɛnɛ ko Gawo dugu kɔnɔna na camion ba dɔ kɔni sɔrɔla yen camion min kɔnɔna tun falen don explosif la explosif tɛ dɔwɛrɛ mugujugu min bɛ exploser ni a bɛ fɔ dɔw ma ko miniw ani bɔnmu olu de tun bɛ mobili kɔnɔ mobili kumaba de don n'a bɛ fɔ o ma ko camion kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko nin mobili kɔni tɛ mobili kelen dɔrɔn tɛ dugu kɔnɔ k'a d'a kan ko a bɛ kunnafoni caman kɔni bɛ yen ko min b'a jira k'a fɔ ko Algérie frontière la fo ka na Gawo ko mobili caman kɔni bɛ yen ni terroriste kɔni olu kɔni bɛ tɛmɛ a fɛ mugujugu b'u kɔnɔ u bɛ tɛmɛ o kɔni Gawokaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko sisan kɔni ko patrouille caman kɔni bɛ ka kɛ an ka sɔrɔdasiw fɛ ni ka se ka nin n'a ɲɔgɔnna caman minɛ walasa min kɛra Gawo ni o ye attentat ye kalo in tile 18 o ɲɔgɔnna kana kɛ hakilina jiginna o attentat mun kɛra Gawo o ye mɔgɔ caman faga dɔw yɛrɛ y'a fɔ k'a taara fo maa 100 la o kɔni o kunnafoni fila de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi aw ni ce aw ka kulomajɔ la